nege kanya wolonvla sanga mwa ani wolonvla Amadou le ne be kenati tabarakala an minnu ye maliden ɲumanw ye mali kanuba bɛ an minnu na kuma an bɛ ka sira minɛ ni barika ye ni y'an don ka ye bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ aw ni ce a ye aw bisimila bakurubaw bɛna tali kɛ fɛn mun na o ye maa minnu bɛ yen n'u t'u minɛna bɛrɛnbɛn ni an y'a kumaw di kununko kibaruyaw y'a yira ko u labilala u bisimilala u ka denbayaw la ni nisɔndiya ye an bɛna o jaw ni ka kumaw kan bi sɔgɔmada in na do o kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la min ye o kɔfɛla na jamana kɔkanna kibaruyaw la ani mali yɛrɛ kɔnɔna la an bɛna kuma caman di aw ma bi CEDEAO maaw bɛna jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ i k'a dɔn sini juma jɛrɛ min na u bɛna kuma Mali, Laginɛ ani Burkina Mali ta kun kan an ye kibaruya fɔlɔ minnu sɔrɔ Mali ta i k'a dɔn tubabu b'a fɔ min ma ça passe ou ça casse kuma jaabi dɔ bi sɔrɔ Mali ta kɔnɔna sini ko kana na u ye a kanu ka jamanakuntigi Asimi Goita yɛrɛ wele ko ka taa a kɛnɛ kan maa caman kamana ganlen don ko Asimi taa kun ye mun ye a wele kun ye mun ye ko mun bɛna kɛ anw ye ɲinini mun kɔni sɔrɔ ka bɔ fɔ Ghana ani Nigeria o kibaruya ye fɛn min ye an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanna na ala ma hinɛna Sumeli Bube Mayiga ale ka suturaliw baaraw bilalen don bi kan ni kibaruya minnu bɔra an bɛna kuma o kan nka babu kelen bi yala mun gɛlɛya fɔlɔ donna Sumeli Bube Mayiga ni transition maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni maa min hakili b'a la kabi transition daminɛ maa fɔlɔ mun y'a fɔ an ka transition dɛmɛ o ye Sumeli Bube Mayiga ye gɛlɛya jumɛn ni nana n'o nana ni fɔɲɔgɔnkɔ ye kow kɔnɔna la an bɛna kibaruya di o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la yan de renouveau soba ye ka kibaruyaw ɲini a ɲɛkisɛni kan ka tɛntɛn cogo ɲuman na ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya sɔsɔw ye o kɔni jabalaba de ye yan ye k'a ta tu tigɛbaw fɔ ka jigin duguma aw ni ce a y'aw bisimila. Sagan ye 30 sɔrɔ Coy Jifalekaw fɛ Ɲamana n'a Bugudakun bɛɛ la waati kelen bɛ fɔ Jiwoyokaw fɛ lakɔli karamɔgɔw ka jateminɛ na waati kelen bɛ Nciba Falajɛ o bɛ Bosofala Nɛgɛlakaw fɛ o bɛ Kanbila waati in bɛ Dio a bɛ Jago a bɛ k'a dɔn k'a fɔ awa an ka Bɛlɛdugu marabolo kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na Ɲɔsɔnmugu fɔ ka taa Kolokani ani Jijeni ninnu bɛɛ ye Bɛlɛdugu mara ye k'a susa fɔ ka se min ye i k'a dɔn Bawule kungo kɔnɔna la Kita ale masurunya na a ye aw bisimila kibaruyaw la an y'a fɔ ten tɔ Mali ko yɛrɛ bɛ danga jumɛn kelen na bamananw ko n'i ye foli globale n'a faratɔ tɛ a bilatɔla don Mali ni CEDEAO cɛ ko a foli bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la sabula min ye hakilinaw jɛyalen kɔ ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjɛla ni baji jɛrɛ laban min kɛra Bamako yan ni o ye Mali yɛrɛ y'a kanu ka Goodluck Jonathan wele ale ka se ka na ɲɛfɔli kɛ u ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ hakilina laban minnu bɛ Mali bolo u ka se k'o ɲɛfɔ i k'a dɔn awa CEDEAO maaw ye o kɔni kɛra sababu ye Mali jamana faamaw ka se ka kalo san 3 kura kofɔ CEDEAO maa ɲɛmaw ye nka o ma se ka sɔn o ma cogo si la olu yɛrɛ ye i k'a dɔn kalo 12 n'o ye san kelen ye ko a tɛna tɛmɛ o kan cogo si la kuma o kɔni fɔra ɲɔgɔn kɔ ten fɔ k'a kɛ Mali yɛrɛ labanna tuguni k'a jɔ san 2 kaki la min ye Goodluck Jonathan ale taara k'u to o kumakan kɔni kan yara bɛnkanw kɛra jumɛn ye o ko kɔfɛ maa caman ye yɛrɛma ɲini laban minnu taara o la CEDEAO fɛ ani CEDEAO b'a fɛ ko yɛrɛ k'a bila bolo min kan sini o kɔni hakilinaw de bɛna di i k'a dɔn akarakaw fɛ ye min yɛrɛ la CEDEAO jamana faamaw ni i k'a dɔn dɛmɛbaa jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ la diɲɛ yɛrɛ kɔ kan o bɛɛ jɛra ka nɛgɛjuru caman ci ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn faamuya ani sigikafɔ dɔw kɛ minnu kɔnɔna la u bɛnn'a kan ko sini fɛɛrɛ yɛrɛ ka kɛ nin coup d'état jamana jɔnjɔn 3 min bɛ bi farafinna worodugu yanfan fɛ n'o ye Mali ani k'a dɔn Burkina ka taa se Laginɛ ma ko ko dɔ ka bɔ a ko kɔnɔ sini sa ni o ye k'a dɔn hakilina laban dɔw ka ta minnu kɔni na CEDEAO bɛna i jɔ minnu kanna na o nasiratigɛ la u y'a kanu Mali yɛrɛ jamanakuntigi Colonel Asimi Goita ka se ka bataki ci ale yɛrɛ ka se ka ye a kɛnɛ kan sini kabi o kɔni kibaruya bɔra ka bi kunun tile kɔnɔ kumaw kɔni ciyalen don kosɛbɛ minnu bɛ yen n'olu ye jamanadenw ye ani hali jamana marabaa ɲɛmaa caman bɛ yɛrɛma ɲininka la k'a fɔ yala Asimi a ka kan ka taa wa a man kan ka taa olu kɔni ye kumaw ye caman bɛ k'i ta fɔ n'i ka jateminɛw ye anw ye ɲinini kɛ fɛn min kan o ye yala Asimi wele kun yɛrɛ jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye ni ma ya k'a fɔ olu yɛrɛ kɛlen don ka Mali yɛrɛ ɲaki fɛn caman na ka tila ka bali k'a fɔ jamana faama ka wuli ka taa i k'a dɔn kɛnɛ kanna na kibaruya minnu bɛ yen ni an y'o sɔrɔ k'a dɔn Ghana ani Nigeria o ye k'a fɔ
Mali ye waati laban min fɔ nin ye n'o ye san 2 ye ka taa se Ghana yɛrɛ ka CEDEAO maaw ma olu yɛrɛ fana ye san 1 min fɔ jamana faamaw ye hakili jagabɔ kɛ u b'a fɛ ka danni kɔgɔri san jumɛn kelen bɛɛ o kan kɔni hakilinaw de b'u bolo ka se ka taa ɲɛfɔli mun kɔnɔ u b'a fɛ jamanakuntigi Asimi Goita Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen cɔ a la bɛnkan laban mun bɛna ta Mali ka farancɔrɔ fanga kunnama ko la ka se ka layidu lakikaw di k'a fɔ waati mun bɛna di o bɛna kɛ waati laban ye an ka jamana faamaw bɛna se k'u bɛrɛbɛn min ma min kɔnɔna la kalan na se ka ta mun kɔnɔna la baaraw na se ka kɛ waasa farancɔrɔ fanga a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka kuncɛ o waati fɔtaw kɔni na o kuma b'a fɛ jamana faama yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan na waasa u ka se ka bɛnkan mun bɛ yen ni CEDEAO bɛna o ta ka k'a ka hakilina laban ye o baaraw ka se ka sabati o min bɛ tali kɛ Laginɛ ale ni k'a dɔn k'a fɔ awa Burkina kun ka kɔrɔfɔw la ni ma ya k'a fɔ jalaki caman bilen don CEDEAO kan k'a sabu kɛ olu ka tɛrɛmɛli dala ka nɔgɔ u bolo ka tɛmɛ Mali tɛrɛmɛli kan o kuma ko yɛrɛ kun ye mun ye ka se k'u ka hakilinaw di o bɛɛ lajɛlen kan na ninnu ye kow la belebeleba ye anw ka ɲinini ye mun lase anw ma nka ni kibaruya wɛrɛ minnu bɔra a la ka fara ninnu kan walima ka ninnu majɛ o fana na k'a ta kibaruya wɛrɛ ye ladiriya kɔnɔ ka lase aw ma jamanakuntigi bi taa a ti taa o kɔni bɛ jamanakuntigi ale ni a jɛɲɔgɔnw ni a bilasirabaw ni ɲɔgɔn cɛ ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ bi tile kɔnɔ ni Ala ma baasi kɛ kibaruya na sɔrɔ ni jamanakuntigi bɛna a yɛrɛ bila ka taa walima ni Choguel Kafuara a ka ministre des affaires étrangères John de bɛna taa wele in jaabi wele kɔni kɛra bonya ni karama kɔnɔ nka mun b'a ko jukɔrɔ maa caman sigasigalen don o ko o kɔnɔna la n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na min ye k'a dɔn k'a fɔ an y'a fɔ tentɔ ko min ye maa dɔw bɛ yen olu kɔni tun minɛlen don k'a dɔn bɛrɛnbɛkaw olu fɛ yen nɔ an ye kibaruya caman d'a kan kibaruya minnu kɔni na a yira la k'a fɔ u kɔni dugutigi yɛrɛ ni dugudenw bɛɛ lajɛlen jama salola ka taa olu kɔni kana bila la sɔɔni an bɛna don o fana kɔnɔ ka suturali baaraw bilara bi kan kuma ka ca fatuli nin kɔnɔ kosɛbɛ dusumankasayaw ka ca a kɔnɔ hali n'a ma ya k'a fɔ maa caman fana b'a la ka limaniya ko kɔnɔ dɔɔni dɔɔni nka ko caman bɛ ko ninnu kɔnɔ minnu bɛ yen ni olu dɔw ye gindola kumaw ye bɛɛ lajɛlen tɛ kuma wakidataw ye nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲininkali caman bɛ maa caman dusukun na maa minnu hakili bɛ transition daminɛ na o ye k'a fɔ yala mun gɛlɛya de donna Sumeli Bube Mayiga ni transition maa ɲɛmaaw cɛ mun dibidibi ko b'a ko jukɔrɔ maa caman y'i yɛrɛma ɲininka nin na a ma sɔrɔla k'a fɔ waati min na bandaw ninnu ka jamana ɲɛmaaya tun bɛ maa fɔlɔ mun bɛ hali CNT sigili la ni olu kɔni lamɛnna n'u y'u ka hakilinaw di transition ko kan o maa fɔlɔ dɔ ye Sumeli Bube Mayiga ye politiki bangun kan sabula politiki maa caman yɛrɛ ye kɛrɛmatigɛli ta ka ɲɛsin Sumeli Bube Mayiga ma ko ale kɔni fɔlɔ y'a ka dɛmɛ sɛmɛntiya ka ɲɛsin farancɔrɔ faga maa ɲɛmaw ma an yɛrɛ ye garisɛgɛ sɔrɔ ka se ka Bube yɛrɛ ɲininka ka o hakilinaw la a y'a sɛmɛntiya an ye o waatiw la k'a fɔ ni fanga dafirila jamana kɔnɔ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ waasa ka donatɛmɛ faga ɲuman sigi k'a dɛmɛ waasa jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ko a ka hakilina kun ye o ye jamanaden ɲumanya yɛrɛ kadara kɔnɔna la kɛra sababu ye don ka bɔ caman yɛrɛ kɛra Sumeli Bube Mayiga kan minnu yɛrɛ la a y'a ka hakilina caman di wa CNT yɛrɛ sigicogo la n'i ye CNT lajɛ i b'a ye k'a fɔ Sumeli Bube Mayiga kanuba n'a kɛrɛfɛma caman yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔ an bɛ se k'an bolo da minnu na caman sabula olu fɔlɔ de y'u ka dɛmɛ sɛmɛntiya fɔ maa caman ye tɛngɛlɛmali kɛ kɔfɛ o politikimaw caman fana ye sabara don ka tila ka taa don a CNT kelen na ka tila ka taa jɔyɔrɔw ɲini farancɔrɔ fanga kɔnɔna la nka waati na gɛlɛya jumɛn nana daminɛ ka don Sumeli Bube Mayiga ni farancɔrɔ fanga maa ɲɛma dɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲinini na o ye k'a fɔ Sumeli Bube Mayiga waati dɔw nana se waati transition kunnamako fɔɲɔgɔnkɔw kɔni daminɛna o la minnu yɛrɛ la Sumeli Bube y'a kanu k'a fɔ tiɲɛ don u bɛ farancɔrɔ fanga dɛmɛ nka u b'a fɛ waati minnu fɔra n'o ka kan ka bato i k'a dɔn a kana kɛ badabada transition kuntagalajan ye a ka bɛrɛ bɛn waasa ko senatɛliw ka kɛ a kɔnɔ min ye kalafiliw ka kɛ jamana ka segin hokumu ɲuman kɔnɔ jamanadenw olu ka nafa kama o kɔni hakilinaw ni ɲɔgɔn ye caman kɛra o la ɲɔgɔn ye mun na Sumeli Bube Mayiga kɔni y'a ka kantigɛ da yira k'a fɔ farancɔrɔ fanga ka kɛ badabada ye o tɛ ale kunnako ye kuma ninnu bɔra dugu la fɔ k'a kɛ kɛnɛkanda ye kɛnɛkanda minnu yɛrɛ la Sumeli Bube Mayiga ye a ka jɛrɛba dɔ kɛra Gawokaw fɛ yen jɛrɛ min yɛrɛ la a y'a ka hakilina jira ye k'a fɔ Mali ye layidu mun ta jɛman ɲɛkɔrɔ n'o ye farancɔrɔ fanga batoli ye ko
o ka bato sabula ko maa si ti bonya da maa kan maa min tɛ a ka layidukanw bato waatiw kɔni gɛlɛyaw kɔni wulila kosɛbɛ min ye an kɔni ye hakilina dɔw sɔrɔ ko kan Gawo Sumeli Bube Mayiga ye fɛn minnu fɔ a kaw jɛrɛ kɛnɛ kan n'a kuma cayara kosɛbɛ ka sereya di aw ma la Renouveau tun b'a kɛnɛ kan an k'a ja dɔɔni lajɛ. Après avoir salué l'adhésion des nouveaux adhérents, Soumeylou Bube Maïga a dans son discours d'ouverture rappelé les 3 grandes lignes de conduite du parti, à savoir rassembler les Maliens, servir les Maliens et transformer le Mali. On ne peut pas transformer notre pays si nous ne pouvons pas d'abord rassembler les Maliens. Nous ne pouvons pas transformer notre pays si nous ne pouvons pas nous mettre au service des Maliens. L'actualité oblige, le président de lancement CFP s'est prononcé sur la transition en cours. Sur ce point, l'ancien premier ministre est on ne peut plus clair. Il a réaffirmé le soutien indéfectible du parti ASMA CFP aux autorités de la transition, tout en les invitant au respect strict des engagements. Personne n'a du respect pour un pays qui ne respecte pas ses engagements. Personne n'a du respect pour des dirigeants qui ne respectent pas leur engagement. Donc je veux être très clair sur ça. Nous souhaitons, nous allons rester mobilisés pour que notre pays et nos dirigeants restent fidèles à leurs engagements. En marge des travaux de la conférence, Soumeylou Bube Maïga a offert un fourrage aux populations de Farandi. Tabarkala min ye an ye nin yɔrɔnin bɔ Soumeylou Bube Mayiga ka dandegaw kɔnɔna la minnu yɛrɛ k'a dɔn kibaruyaw salola waati kosɛbɛ Bube y'a jira waati la k'a fɔ ale ka dɛmɛ ka ɲɛsin transition ma o y'o layidu di wa o bi to senna a ye tɔn de bɛɛ wele a n'a kanubaw bɛɛ ka transition senkɔrɔma don ka ko layiduka minnu taara transition kunumako la ko olu ka to u nɔ la sabula ko o ye bɛngani layidukan ye Mali yɛrɛ ye min di jɛman ma Mali ye min di malidenw ma o kuma ko ni an ye o layidu dalakanw sɔsɔ ko a bɛ jɛman bi fɔ a jigi kɔ an ka ko la i k'a dɔn ko o kuma ale kɔni bi wele bila bɛɛ ma wa a n'a jɔnɲɛw bɛɛ bi wuli k'u jɔ min ye furancɛrɔ faga waati min fɔra a kana tɛmɛ o kan a waatiw kɔni nin kɛra dantigɛ ye maa caman yɛrɛ dantigɛ balila minnu na nka an yɛrɛ ye garisɛgɛ sɔrɔ ka baro kɛ ni Soumeylou Bube Mayiga ye a kuma in ka baro in kɔnɔ a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ furancɛrɔ fanga dɛmɛni waasa ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ si o baara la a bɛ tile o la nka min ye waati minnu fɔra furancɛrɔ fanga ka bɛn o kɔnɔ i k'a dɔn a kana na kɛ badabada ye jamana in kunna ko i k'a dɔn ale kɔni bɛ o wulikajɔ kɛ wa a tɛna jɛ ni a ye cogo si la k'a fɔ a bɛna sen don furancɛrɔ fanga badabada sigili la an ka jamana kunna o kɔni suma ko dugumajɛ parti caman bɛ yen minnu farala ɲɔgɔn kan minnu na Soumeylou Bube Mayiga taara ye o kɛnɛ yɛrɛ kanna na minnu na don kuma cayara Musa Mara ye déclaration kala tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen co a la k'a jira k'a fɔ olu kɔni faralen don ɲɔgɔn kan furancɛrɔ fanga waati min fɔra a kana se ka tɛmɛ o kan cogo si la kɔni waatiw la gɛlɛyaw cayara kosɛbɛ parti politique maa caman kan minnu yɛrɛ la i k'a dɔn ŋanamu kɛlɛli ko kumaw cayara waati fana k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u ye baaraw kɛ fangakɔrɔw kɔnɔ ka tɛmɛ olu yɛrɛ ka sɛbɛnw dɔw ka nɔnɔ bɔ jamanadenw b'a fɛ tiɲɛni minnu kɛra IBK ka fanga ani fanga tɛmɛnenw na olu yɛrɛ ka se ka ɲɛnabɔ o kuma jaabi dɔw kɔni commencera ka bɔ o waatiw la sabula an y'a ye k'a fɔ maa caman welela k'u ɲininka o dalakan na fɔ Soumeylou Bube Mayiga yɛrɛ ye baro dalasigi dɔ fana min ye kuma ye a y'o kɛ Renouveau kelen in sanfɛ Umaru Baru Sidibe ka plateau kan groupe bɛɛ co a la mun yɛrɛ kɔfɛ i k'a dɔn a ye laseli dɔw kɛ k'a fɔ avion ko ka taa se équipement militaire ko a datugura sariya kɔnɔ nka suma ko dugumajɛ wele kɔni bilara a ma min ye ka taa jaabili kɛ alamisa don Cour suprême la o jaabili min yɛrɛ la o kɛra ni mandat de dépôt ye n'o ye ka datugu kaso la o fana kuma cayara kosɛbɛ sariyatigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ ministre ɲɛmaaya jala minnu bɛ a kan ani dossier tun bɛ cogo min na o kuma cayara nka kiiri tigilamɔgɔw olu de b'o dɔn ka dɔnna kari nka kuma minnu kɛra a kɔnɔ an kɛra seere ye o la min kuma cayara kosɛbɛ Mali kɔnɔ fɔ kiiri dɔnbaa dɔw yɛrɛ fana ye u kantigɛda jira kow la o nana kɛ sababu ye fɔɲɔgɔnkɔw nana dɔw yɛrɛ wulila fana ka bɔ u jɔyɔrɔw la o waati ninnu kɔnɔ dakurunya kelen k'a dɔn gɛlɛya kɔni kun nana kosɛbɛ waati dɔw la politikimaw ni k'a dɔn furancɛrɔ fanga
ma ɲɛmɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ waati nataw la ni kibaruya wɛrɛ minnu bɛ yen waasa ka se ka maaw bɔ kunba na fɛn caman na k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ se ka basigi bɛɛ ani kelenya kɔnɔ cogo min na o ka kɛ min ye Sumeli Goyi ka denbaya la hali bi maa caman dusuma kasalen bɛ minnu kɔni b'a fɛ ko maa dɔw bɛ olu kana se a suturali kɛnɛ kan nka deliw fana ni ɲɔgɔn faamuyaw bɛ sen na waasa o k'a ko lajɛ ni hakili ye k'a dɔn Sumeli Goyi Mayiga ko jamana a ye jamana baaraw kɛ waati jan kɔnɔ o kuma ni jamana b'a fɛ ka a dɛmɛ kɛ a suturali kow la malidenya yɛrɛ ni jɛɲɔgɔnya kɔnɔ janto ka kɛ o baaraw la nka a ma tigɛ da min na bi tile kɔnɔ kibaruya tɔw na sɔrɔ ka di aw ma an bɛ dugawu kɛ badabada dali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sagan 42 Choi o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan nin waati na an ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ka jateminɛna na o waati kelen in bɛɛ an kanubaw fana ka jateminɛ na a k'an bɛn waati wɛrɛ Fanta Tumota kibaruya kun fɔlɔ ale bɛ dan ya fɔlɔ kibaruya ta ko fɔlɔ ye nin ye nka i bɛ retard kunkurunin na o tɛ baasi ye fɛrɛ kɛ k'i ka montre bila heure la heure ɲɛnama bɛɛ lajɛlen ka heure bɛ heure mun na i b'a bila la sinon i bɛ kɔfɛ dɔɔnin fana ka fisa ni min da aiguille tigɛ ka munumunu n'a b'a tigɛ la jako ni dama la ten Amadou donc kibaru ta ko fɔlɔ o ye nin ye k'i fo an bɛ taga ɲɛfɛ ni an ka kibaruya tɔw ye yalima siraba kunnafoniyaw di wagati ma se kanubagaw ma wa o la an b'a ɲini Sira Kamara fɛ anw ka nɛgɛ